Wala Coupe d'Afrique a sera siècle saba siriyɔrɔ ma dɛ. Kunun ko an sigilen don ko Senegal bɛ ninnu minɛ k'u kɛ buteli kɔnɔ u ye kelen kɛ Senegal ka jɔ la sanga duurunan na cayi. Denmisɛnnin fitinin a sen ka di cogo min ko cɛnin yɛrɛ ma se Sudan fɔlɔ yɛrɛ ko an nana Coupe d'Afrique kɛnɛ kan directement nka Senegal tilala ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka se sɔrɔ 3-1 o kɔfɛ sa anw yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Tunisie nin ballontan in de gɛlɛyara kosɛbɛ kabini sanga 27nan na e kun m'anw ka cɛden dɔ gɛn ni carton rouge Wɔyɔ Kulubali u y'ale gɛn Wɔyɔ gɛnnen sa an kɛra 10 Tunisie ye 11 ye ballontan in kɔni tiɲɛ na entraîneur ale kun ka ko tɛ nin ye sabula n'o y'a sɔrɔ sanga 20 fɔlɔ fo ka taa se sanga 30 fɔlɔ ma an y'a ye k'a fɔ entraîneur kun ka kuma bɛ ka lamɛn nka a nana se waati dɔ la joueurs ye ferekete yɛlɛma k'u jɔ o jɔyɔrɔ la parce que a tɔ kɛra dusukoloko ye an kana na to a ko la o la sa bi quart de finale sabanan o bɔra ka ban san Tanzanie ale ni Maroc nka ala y'a kɛ Maroc sera ka gagner 1-0 nka o kelen fana donni o ma nɔgɔya kosɛbɛ yaasa ka se ka aw masala an ye wele bila Benito ma sabula Mali Zaiglou ale b'olu ka kow dɔn kosɛbɛ a ka surun équipe in na n'u bɛ Bamako yan nka o Tunisilama in sa an ta Benito a ka maillot bɛ joli la sisan Moi tiɲɛ la ne yɛrɛ moi da cayara ne ma ne ma se ka a ko wɔɔrɔ ni ni 400 ko wa wɔɔrɔ an mana o don maaw la sisan malo wɔɔrɔ yɛrɛ sama bɛ sɔn ka jigin an na malo wɔɔrɔ yɛrɛ to yan ne ko cɛ n ko i jɔ fɔlɔ n ko an na Mali supporter k'a sɔrɔ a ma maaw don mais kunun ko ndulata in e yɛrɛ y'a lajɛ cogo di i y'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ parce que anw ka entraîneur ne kɔni tɛ ballontan dɔn kosɛbɛ sa nka n bɛ fitinin min dɔn k'a fɔ ko nin de ye cɛ 11 cɔlen ko bɛ anw bolo kabini coupe in daminɛ don o don an bɛ kura de sɔrɔ yɔrɔ ma entraîneur ɲuman kɔni i kan ka kɔfɛmɔgɔ kɔni dafalen sɔrɔ nka don o don yɛlɛma b'anw ka tɔn kɔnɔ bon comme Abdourazak n'o o ye Ghanéen ka joueur ba ye ale ko ballontan ye gagné de ye ko ni a banna k'a fɔ ko jɔnni gagné comme an gagné na a ko bɛ cogo di Kasim mais il faut ka diya ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn ka tila ka choix ka bɛn ma bi walasa ka se ka na kuma an kɔrɔ vraiment a diyara n ye Fala Keyita ale min bɛ choix kɔrɔ la an b'a yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn maliden mana sɔrɔ fan o fan an bɛ foli ni waleɲuman dɔn di u ma Kasim walasa ka se ka don ni babu kɔnɔna na c'est-à-dire d'abord i kan ka chronologie de kɛ yani an ka se Mali ka bi Mali ka kunu match ma parce que ballontan tɛ daminɛ phase finale kɛnɛ kan ballontan bɛ daminɛ avant ça ballontan ye préparation terrain caman de bɛ yen minnu kan ka labɛn yani ballontan don cɛ ouais ballontan ye aspect camanba de ye minnu kan ka labɛn walasa ka se ka ballontan ɲuman ka se ka o yɛrɛ kɛ mais n'i ye an ka jamana ta spécialement nous problème caman de bɛ anw da la problème min ni an dɛsɛlen don ka surmonter a bɛ wagati jan bɔ ka daminɛ fɔlɔ Bamako yan anw ka fédération ko problème o ye problème dɔ ye an dɛsɛlen don ka solution sɔrɔ mun na o kɔfɛ fédération ni joueurs nana ka na kɛlɛ o fana kɛla problème ye min bɛ ni a gɛlɛyala bon entraîneur kura min fana nana n'o ye Tom Saintfiet ye ale fana nana c'est-à-dire équipe min tun bɛ yen Côte d'Ivoire ni an bɔra n'o ye Côte d'Ivoire ka éliminatoire daminɛ n'o ye ale nana ka na yɛlɛma don la donc a kɛra sisan c'est-à-dire Tom Saintfiet a n'a ka équipe et non la continuité parce que ni mɔgɔ min ye voilà Soupasuma ye o t'an bolo tuguni quoi o tɛ yen tugun ni mɔgɔ min ye Magasuba lajɛ tuma min na ale tun bɛ équipe la ale ye baara kɛ ka na dan yɔrɔ dɔ la Eric Cheikhel fana nana ale y'a daminɛ ka continuer donc i b'a sɔrɔ Mali tun bɛ jeu ɲɛnama produit c'est-à-dire u bɛ occasion créer u bɛ but don c'est-à-dire n'i tun bɛ ballontan lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la i tun b'a faamu k'a fɔ c'est-à-dire talents bɛ yen minnu bɛ yen ni équipe ɲɛnama bɛ Mali bolo en un mot mais Tom Saintfiet nana ale o ligne jɔ o brisé maintenant ale yɛrɛ y'a ɲini sisan jɔn de bɛ se ka ale Tom Saintfiet yɛrɛ ka ballontan et non la continuité parce que ballontan est progressivement i b'a sɔrɔ résultat bɛ sɔrɔ voilà ale y'a tigɛ ka na ni kura ye ka na ni kura ye donc Magasuba tun ye baara min kɛ ni Sekou Sel nana i sinsin o kan ale ma ta o la ale y'o jɔ parce que an y'a ye k'a fɔ hali an ka jalatigi yɛrɛ tun gɛnna ni ne kɛra ka ndolantan fɔlɔ ye kunu exactement bon maintenant o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ni an nana ka na phase finale kɛnɛ kan d'abord Tom Saintfiet yɛrɛ nali
Mali yɛrɛ équipe nationale kunna a wagati bon ne ye radio dɔ mankan lamɛn fédération élément dɔ kumala ka kuma a ɲiningala ko Tom Saintfield choix portela kan cogo di o ko c'est à dire entraîneur de bi Mali mago bɛ mun na parce que ko défi de ka d'a ye ainsi de suite bon Mali mago bɛ coupe d'Afrique la Mali mago bɛ ka qualifier coupe du monde na bon c'est voilà c'est un entraîneur depuis ka demi bon maintenant a nana kana ka 11 entrant wa ka équipe wele mun kan ka ta coupe d'Afrique kana kan sera coupe d'Afrique ne Mali ka parcours ta ka jate minɛ kala lajɛ c'est à dire depuis Mali tala Kassim en réalité Mali qualifié là en ben nous sont jalen do mais équipe Mali bolo k'a fɔ ko ballon min bɛ se ka coupe ta bon comme chance bɛ ballon tan na Côte d'Ivoire tɛmɛlen kɔfɛ mɔgɔ caman b'a ye k'a fɔ bon chance bɛ ballon tan voilà dusu ta u bɛ ka ballon ta sinon c'est pas l'entraîneur parce que n'i ye Mali denmisɛnninw lajɛ i ma Kamaru Dunbiya ye Kamaru tununa a dana ballon tan kelen yɛrɛ ma voilà Kamaru tununa a ka système kɔnɔna na joueur caman bɛ yen minnu tununa parce que entraîneur min b'an kunna n'o ye Kamaru bɛ bidon dɛ voilà parce que entraîneur min bɛ yen Kamaru tɛ se k'a ka ballon tan ale bɛ ballon tan min fɛ non Kamaru tɛ se k'a tan parce que joueur n'i bɛ ka jouer offensivement jeu dayɛlɛlen bɛɛ ka ballon tan Kamaru min y'o ballon tannaw de mais entraîneur in Tom Saintfield ale ye entraîneur de min entraîneur défensif ye ale tɛ bin ɲini ka non ale entraîneur défensif ye a ye taa mɔgɔ bɛ k'an lamɛn bɛɛ bɛ se ka taa Tom Saintfield ka parcours lajɛ depuis a nana Mali yɛrɛ équipe nationale kɔnɔ i b'a ye Mali ka bidon sumayara mais an ka bita fana sumayara bita fana sumayara parce que voilà bite don an na mais an fana tɛ bidon voilà an bɛ taa penalty la ou soit an bɛ situation standard dɔ lajɛ penalty sɔrɔla ou bien cafouillage dɔ la ou bien corner tanna ou bien c'est à dire coup franc dɔ sɔrɔla an bɛ bidon standard mais ka occasion net créer ka taa bidon ka taa kɛ celu la ko voilà o sumayara donc o ye entraîneur ko Kamaru nun garisɛgɛ man bon ale bolo non Kamaru nun garisɛgɛ man bon n'i ma kɛ cilikɛla yɛrɛ ye c'est à dire i tɛ se ka ballon tan ni Tom Saintfield ka système ye il est obligé ka na ni attaquant ye ka na ni milieu terrain mais a ka jouer donc an ka joueur bɛɛ bɛ défense de kɛ an tɛ attaque kɛ ayi an bidon bɛ gɛlɛya o la dɛ mais o de kosɔn Mali tɛ ka se ka taga ɲɛfɛ ka bidon bon dɔw bɛna fɔ effectivement ballon tan ye pour que i ka gagner de ou bien i ka qualifier de an qualifier la match nul 3 bon ni an match nul 4nan ye compétition kɛnɛ kan contre Tunisie bon an kɔni qualifier la an bɛ ka taa mais fɛn dɔ bɛ yen qui est très important Mali ka nin équipe la o ye jumɛn ye volonté bɛ joueur yɛrɛ la o kun t'an na fɔlɔ volonté bɛ joueur la dusukolo kɔni o bɛ ka na sisan voilà ka ko dɔ kɛ même si n'a y'a sɔrɔ a bɛɛ tɛ ɲɛ c'est vrai fɛn bɛɛ tɛ se ka ɲɛ mɔgɔ bolo match dɔw la u bɛ échec kɛ comme Comore ka match ye parce que bɛɛ kun bolo an kan k'an yɛrɛ yira contre Comore voilà an y'u ci cogo min an nana ka na match nul kɛ donc i b'a ye k'a fɔ mais Benito i ka kuma yan yɔrɔ in na éliminatoire ninnu dunna an ye bi caman dun dɛ ale entraîneur kelen de don ou bien a ye coupe d'Afrique fari de da wa non coupe d'Afrique fana bon entraîneur bɛɛ bɛ na n'a ka plan ye coupe d'Afrique la mais Tom Saintfield ka système de jeu n filɛ k'o de f'i ɲɛna mais entraîneur bɛɛ bɛ na n'a ka plan ye ka kɛ ni compétition ye i ni adversaire minnu bɛ bɛn n'i ye Mali ka score fleuve jateminɛ depuis Tom Saintfield nana i ma fili a ye 3-0 min kɛ Comore la Eswatini na parce que a kun inspiré no Eswatini kan kosɛbɛ éliminatoire la k'a fɔ k'a bɛ Eswatini ci ka qualifier et pourtant a ye Eswatini ci a qualifié la parce que a kuma o kuma a ka conférence de presse la bɛɛ bɛ se ka taa jateminɛ k'a lajɛ a n'a ka interview la il était basé k'a fɔ ko Eswatini même a kɛlen ka match nul kɛ Maroc ka match la a y'a jira k'a fɔ même si n'an cira Maroc fɛ an bɛna ka na gagner contre Comore a ye calcul daminɛ quoi est-ce que et pourtant malidenw ɲɛ bɛ équipe la de an kan ka qualifier de sans problème est-ce que vous voyez bon maintenant n'i nana ka na a lajɛ a ka n ye min f'i ɲɛna sisan entraîneur bɛɛ bɛna n'a ka plan de i ni adversaire min bɛ bɛn i b'i ka o match préparer ka bɛn o adversaire ma bon Mali ka pré-match contre Zambie o tilala la a tilala la ka bɛn ni erreur dɔ bɛ yen bon erreur kɔni ballon tan na o tɛ ban maintenant exactement an ka deuxième match la a nana bɛɛ la convaincu parce que a ye élément minnu kɛ terrain kɔnɔ olu élément ye bɔgɔnɔnna de bon Maroc équipe ye équipe offensive de min bɛ jouer ɲɛfɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ kɔfɛla kan an nana an da kɔ voilà an nana an da k'a bloquer parce que joueur dɔ bɛ Maroc ko Amrabat milieu min don a kun bɛ man di bi tiɲɛ yɛrɛ la bon a nana ka na jouer ni milieu récupérateur caman ye Ibdi Zouma Lassana Coulibaly plutôt ale ni Alou Dieng bon nin bɛɛ ye milieu ye ka fara Sangare kan bon nin bɛɛ ye récupérateur de ye maintenant ka bloc ba sigi ka Maroc to a ka jouer c'est-à-dire à 60 mètres de terrain kɔnɔ maintenant a bɛna jɔ ka Maroc kɔnɔ donc a y'o min kɛ a sera ka Maroc empêcher même si Maroc nana bi dɔnna an tilala ka pousser i b'a ye chaque fois ni Mali ye bi ta n'an jouera ɲɛfɛ dɔrɔn an bɛ se ka bi égaliser mais entraîneur
ale bɛ fɛ chaque fois c'est-à-dire An soit k'a to fo mɔgɔ ka voilà bi don an na. non a tɛ fɛ mɔgɔ ka bi don a na c'est-à-dire a bɛ fɛ ka bi kelen don ka jouer fermé Ka n'i da kɔfɛ. voilà bon a bɛ to o la a bɛ bi kelen ta donc a bɛ bɔ a b'a ɲini Mais a tɛ se ka mɛn. voilà a tɛ se ka maintenir quoi maintenant ni Benito yɔrɔ dɔ bɛ yen ne ma min faamuya balontan na a fɔ ko minnu bɛ jouer u ka tɔn na ko k'olu la jouer a bɛ ɲini ka na fɔ i n'a fɔ an ka équipe nationale kɛra mɔgɔ dɔw bolo u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ ka se ka taa contrat ɲini tuguni. ouais bon entraîneur bɛ a ka joueur entraîneur dɔw bɛ yen u bɛ joueur labɛn c'est-à-dire compétition africaine ninnu kɔnɔna na reproche bɛ kɛ entraîneur caman na n'i ye Mali ka ni équipe ta k'a lajɛ équipe min bɛ na Mali la pratiquement à 60% minnu bɛ yen c'est-à-dire i b'a sɔrɔ u tɛ titulaire ye u ka équipe la temps de jeu bɛrɛ t'u bolo o ye Mali yɛrɛ balontan cogoya ye nin wagati in kɔnɔna na n'i ye misali ta Côte d'Ivoire ninnu kan ou bien Maroc ninnu kan i b'a sɔrɔ olu ka équipe i b'a sɔrɔ à 11 heures entrant na i b'a sɔrɔ joueur 7 joueur 8 bɛɛ titulaire y'a ka équipe la indiscutable dawɔ san bɛɛ u bɛ balontan na bon ni an ka équipe yɛrɛ c'est-à-dire a leader yɛrɛ ta ka jateminɛ Yves Dizuma depuis ɲinan san daminɛ a ma balontan depuis ɲinan san daminɛ ne ma k'a ye o tuma non coupe inter fɛn depuis non championnat de ko don n'u y'a écarté ka bɔ équipe la ka kɛɲɛ ni fɛn caman an tɛna an da don la maintenant a tora kɛnɛma a ma balontan tugun donc manque de compétitivité b'a la bon a nana CAN kɛnɛ kan fana tuguni k'a sɔrɔ a blessera Mali ka dernier match la yan bon i b'a ye fɔlɔ non seulement leaderia dila a ma mɔgɔ min don fana ka responsabiliser o ka d'a ye donc a équipe voilà kuntigiya ka d'a ye quoi bon a équipe ta a b'a la ka seko bɛɛ kɛ pour que équipe ka taa ɲɛ n'i y'a ka kunu performance lajɛ ka match tɔ performance lajɛ depuis a ye compétition daminɛ i b'a ye k'a fɔ danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ vraiment a bɛ ka jeune cœur ye a bɛ k'a ka équipe pousser pour que o ka se ka résultat sɔrɔ mais en termes de temps o tɛ a bolo bon n'i ye joueur caman bɛ Mali équipe nationale kɔnɔ o cogoya kelen na pratiquement an ka 11 heures entrant min bɛ jouer min ye d'emblée indiscutable y'a ka club la an bɛ ɲɔgɔn ɲininka mais n'i ye Tunisie ta kunu a bɛ n'a fɔ anw yɛrɛ ni minnu talen don coupe du monde an n'olu de bɛ ka bɛn Maroc ani mondialiste de bɛ ka bɛn minɛ Sénégal fana b'an ɲɛ don nataw la i bɛ se ka mun de fɔ o la bon Maroc ka kunu match i b'a ye c'est-à-dire Tunisie plutôt Tunisie ka kunu match ani Mali i b'a ye k'a fɔ chance tun bɛ Tunisie bolo ka Mali battu 3 fois cogo di premièrement a ye bi don an na temps min kɔnɔna na c'est-à-dire ni a bi tilala ka égaliser a man kan tɛ ka kɛ balontan na c'est-à-dire ko dɔw bɛ olu tɛ tolérer quoi mais Mali ye o remonté o bi remonté an taara tiro bi la u tilala ka avantage sɔrɔ an kan tiro bi la fo siɲɛ 2 ka tila ka raté donc i bɛna joueur ka volonté yen de k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ donc Mali bɛ o de bolo an tɛ entraîneur bolo an tɛ fédération bolo an bɛ joueur ka volonté de bolo Kassim voilà u bɛ k'u ka se yira quoi u bɛ se mun na fanga mun b'u la ka taa faso kanu ni dusukolo yɛrɛ la u b'a la ko Maliyɛnw bɛ k'o min demander u b'a la k'o de kɛ u ka match ninnu bɛ k'o de yira an na mais c'est-à-dire techniquement i tɛ foyi faamu entraîneur ka système dɔrɔn foyi. mais est-ce que sisan n'i ye durata in ta k'a lajɛ a ma bɔ entraîneur bolo est-ce que joueur yɛrɛ ka. non o de fanga ka bon a la bi a bɛ fɔ terrain kɔnɔ ni balontan bɛna daminɛ entraîneur ka 11 heures entrant fɔlɔ n'a y'o bɔ a ka système de jeu a b'o di aw ma mais match bɛ se yɔrɔ dɔ la joueur yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn consulter terrain kɔnɔ pour que ka kuma k'a lajɛ décision dɔw bɛ yen c'est-à-dire u ka entraîneur to kɛrɛfɛ quoi n'an bɛ jouer an bɛ gagner soit n'an bɛ ci a bɛ tila ka taa min faamu a ko to faamu bon Mali b'o stade de la bi. a b'a la ka marcher alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ c'est-à-dire taalen ɲɛfɛ. wa i b'a ni Sénégal ka balontan na cogo di. bon Mali Sénégal c'est-à-dire talent individuel bɛ Sénégal bolo an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ talent individuel baden de bɛ Sénégal bolo minnu kelen bɛ se ka match tuer mais n'i ye Mali fana ka équipe ta k'a lajɛ individuellement équipe dɔw bɛ yen joueur dɔw bɛ yen minnu bɛ yen u b'u jɔ u sen kan bon an ye dɔw perdu dɔw b'a la ka na notamment n'i ye Woyon Kulibali lajɛ an ye a perdu o don na match la a ye carton rouge ta mais Amari nana donc avantage dɔ ye parce que duel la Sénégal ka bi équipe sigilen don mɔgɔ min kan o Sadio Mané de ye bon Sadio Mané bɛ jouer couloir min na a mago bɛ latéral expérimenté dɔ la pour que k'a kunbɛn parce que a ka teli a bɛ dribble kɛ a bɛ provocation kɛ donc ni cɛ nana a bɛ se ka solution sɔrɔ o la bon maintenant o kɔfɛ n'i ye balontan yɛrɛ ta k'a lajɛ c'est-à-dire Sénégal ye favori match la o ye pression fɔlɔ ye Sénégal kan bon an kɔni bɛna an bɛ jouer an b'a ɲini ka qualifier sinon ni ne yɛrɛ ɲininka Sénégal Mali ne b'a fɔ ko Mali bɛ qualifier contre Sénégal parce que
fɔlɔ balontan comme Mali balontan fana c'est bi we mi yirila Chine ani dafara tɛ kelen ɲɔtɛ voilà sabu ɲuman do quoi bon i b'a ye u bɛ yɛlɛma matin midi soir ça u bɛ ɲɛ min yirila bi ani u bɛ ɲɛ min yirila Chine olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na quoi mais n dalen no ko kelen kɔnɔ na entraîneur bɛna joueur minnu aligné Kasim n'a ye alignement ɲɛnama kɛ Sénégal ka nin équipe nin tɛ se ka Mali éliminer a tɛ ayiwa an tɛ dɔ fɔ tɔw fana ma sa Maroc bɔra ka jouer sa a bɛ n'a fɔ a m'an jigi fa kosɛbɛ dɛ. non Maroc bɔra ka jouer comme i y'a fɔ i ka kuma daminɛ na sisan c'est-à-dire u ye Maroc bɛ jikalan na a bɔra tobi ji la. voilà a bɔra tobi ji la vraiment Maroc au début yanni compétition ka daminɛ Maroc kun kɛlen don ka bɛɛ lasiran a kun kɛlen don ka bɛɛ lasiran parce que an ye tanga b'u kan koyi. voilà Coupe d'Afrique la Coupe du Monde tɛmɛlen u ye performance min kɛ a performance la bɛɛ kun siran don ka ɲɛ bon favori fana don indiscutable k'a fɔ n'a ye Coupe d'Afrique ta a tɛ bali mɔgɔ si la mais an bɛ ka taga compétition kɔnɔ an bɛ ka taa compétition kɔnɔ c'est-à-dire an nana ye u ka niveau de jeu a jigila an'u ka volume de jeu farafinna balontan ni yɔrɔ tɔw tɛ kelen dɛ yɔrɔ balontan tɛ kelen parce que farafinna balontan a bɛ sigi physique de kan c'est-à-dire a bɛ sigi boli athlète ni physique de kan bon yɔrɔ balontan ninnu filɛ nin ye technique de bɛ balontan ye bon an fɛ yan nɔ o cogoya tɛ bon n'i ye Maroc yɛrɛ jate minɛ ka na fɔ a ka bi match la tiɲɛ yɛrɛ la Maroc contre Tanzanie Kasim ne dutela Maroc la. Non, Maroc ne dutela Maroc la. K'a fɔ Maroc bɛna ni Cameroun ka qualification ni Cameroun qualifié la ka Cameroun bolo. A bali ne la. Bon o kɔfɛ i b'a ye match yɛrɛ kɔnɔna na Maroc ka bi kelen dolen kɔfɛ match bantɔ la penalty dɔ sɔrɔla arbitre ma taa VAR lajɛ a ma penalty foyi pression bɛɛ kɛla arbitre kan. O dun bɛ k'a fɔ ma ko Traoré ko malien don dɛ. Ah oui malien don ko bon u b'a sirina wele a ko peni mais n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ voilà moi à la place de l'arbitre ne tun bɛ penalty fiyɛ non ne tun bɛ penalty fiyɛ arbitre VAR de b'a fɔ an ɲɛna non penalty tɛ yen soit mais est-ce que VAR tigi ninnu y'a wele non décision ye fila de VAR b'i wele k'a f'i ɲɛna ko fɛn dɔ bɛ yen donc u b'a lajɛ u bɛ se k'i yɛrɛ wele i kana lajɛ n'olu dɔnko danna yɔrɔ min voilà maintenant i bɛ décision ta soit n'i ye décision dɔ ta VAR bɛ se k'a fɔ i filila nin yɔrɔ fana bɛ yen donc i bɛ se ka taa revisiter k'a lajɛ i ka décision k'a corriger mais a ma VAR non seulement VAR m'a wele a m'a fiyɛ pression kɛra pour que a ka taa VAR lajɛ il a refusé aussi ka taa VAR fana lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra erreur de ye bi ni arbitre faute penalty ka to anw sera ka gagner parce que nous anw ka fɛn ma fiyɛ cɛ bolo in cɛjan in bolo ye ballon min kunbɛn Tunisie kɔnɔ n'o tun ma fiyɛ a kun ma nɔgɔ bon ne o jate minɛ ka bɔ bon farafinna Coupe d'Afrique yɛrɛ problème ba dɔ fana ye o ye Kasim a erreur d'arbitrage ka ca kojugu compétition daminɛ bi cɛ erreur d'arbitrage min kɛra la c'est-à-dire mais danfoyi a fɔra ko VAR sigira o de kama donc mɔgɔ tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko arbitre n'a lajɛ ou bien a bɛ bɔ ale yɛrɛ de la a ka taa lajɛ non a bɛ bɔ a tɛ bɔ a yɛrɛ la forcément a ka taa lajɛ VAR de bɛ se k'a wele n'a ye décision ta k'a fɔ n'a ko penalty bɛ yen sisan ni VAR y'a ye image revisiter k'a ye penalty tɛ yen a bɛ se ka taa lajɛ soit n'a ye décision ta ka file fiyɛ sisan VAR bɛ se k'a fɔ a ye nani lajɛ ou soit VAR yɛrɛ bɛ se k'a interpeller k'a sɔrɔ a ma file fiyɛ k'a kana lajɛ donc u fila bɛɛ bɛ se k'a kɛ mais décision finale bɛ arbitre de bolo ale de b'a ta a ta dinɛ na ɲana mais n'ale ma file fiyɛ pays organisateur don VAR fana ma fɛn fɔ pays organisateur don donc Tanzanie kɔni binna gratuitement devant Maroc voilà quart de finale kelen bɛ yen o quart de finale a b'anw kun kan parce que an sigiɲɔgɔn fila bɛ ɲɔgɔn na min ye voisin ye ale ni Burkina bɛ ɲɔgɔn na i hakilina ye jumɛn ye o kan Côte d'Ivoire Burkina Kasim tiɲɛ ka kunna mais a fɔli ka ɲi quoi an tɛ se ka gagner bon balontan réalité bɛ terrain kan m'a faamu ni cɛ 11 donla c'est-à-dire o kɔfɛ 90 minutes ni fala bɛɛ ye kelen ja non 90 minutes kɔfɛ aw kɛra voisin sa jumɛn non an ma kɛ voisin ye mais balontan i b'a dɔn balontan ye tiɲɛ dɔw de ye quoi Kasim n'i ye Côte d'Ivoire ka nin équipe lajɛ ani équipe ye Coupe d'Afrique ta danfara ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ danfara yɛrɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ imagine Côte d'Ivoire ka dernier match la joueur kelen dɔrɔn n'o ye Franck Kessié ale dɔrɔn de tun ye titulaire ye a changé ale kelen dɔrɔn de tun ye titulaire ye min bɛ ka jouer équipe fɛ c'est-à-dire a ka 11 rentrants quoi a y'a bɛɛ falen Franck Kessié dɔrɔn u ye 2-0 kɛ a tilala ka na
coaching gagnant et puis au lecture de jeu à la lecture de jeu quand ni nga équipe problème ni nga équipe problème ka noter ka solution ka en nana dron ay changement ka ay amar ay aka Ahmed Blado ay match ko ba bon et puis Demsen fitin do wala malaka jaka mbila un jeune de 19 ans ah non Kassim Korba tarla anga dugo ke bon Malia mais ala kan kisi Korba mais una on te no so mais ni be kubuta olu fana be faka kubuta soit on va éliminer cela là ou soit on va sur finale ala ka fe no ke kumine voilà sinon parce que ba mi no ko warta ya na fora do an re nga vote nga mbatira ouais o fana bala o bala surtout anga demson na kasi salna sinina non bon au GRT bi Mali là nafma c'est-à-dire Côte d'Ivoire jolé mi sera Côte d'Ivoire jolé mais différence be créer terrain de parce que il va le détail fitin do be lu be compter balantana quoi ni équipe ko niveau que la Kelen Kassim fin do be olu kan ga jate mais c'est-à-dire la station standard non ni coup franc soro ou bien ni corner soro ou bien jeu individuel no au joueur kelenga fo c'est-à-dire ballon mene ki ke adversaire kan absega coup franc soro absega faute soro carton be sega di absega penalty soro bon olu de détail mission non olu le sega différence créer en équipe de Côte d'Ivoire ka équipe de parce que tiens ga fo Mali ka situation standard a te tangani soit ou ta labin ou bien o te ka préparer no ganmaro corner coup franc munu be soro c'est-à-dire snayo gérer bi joueur mimbe ni a kelembe jo Mali nyefe bon maintenant milieu kangu ou servir à la ou be ballon do a sen kono ka akum deuxième ballon kumbe bon abe foti munu soro olu be occasion de munu kan labin ka tangani mais malheureusement c'est-à-dire na soro la nu attend fi dusu be tien il sigle bon o danfaraw be en Côte d'Ivoire équipe nyonte bon ni Burkina équipe ta ka jate mina kalaje Burkina équipe ba singa physiquement mais finition ko problème be Burkina équipe là Burkina équipe te bido abi se ka occasion duru woro wolon vla soro match kele aba betan a chité soro bila bon ale équipe reste sigle no mo mi kan no oye Bertin Alain Traoré le numéro 10 capitaine là bon allez Bertrand Traoré voilà Bertrand Traoré allez bilamment c'est-à-dire il n'est pas en jambe non à Sengenendo comme Sadio Mané voilà non seulement regarde ta la tout quoi Sadio Mané tikala ko Sadio sika giringa jof bon ni au ladje c'est-à-dire leader manake c'est-à-dire mogo de era pousser bon c'est un problème sinon Côte d'Ivoire Burkina Faso la ni Côte d'Ivoire qualifié la te banela aywa c'est ça Afrique du Sud ni Cameroun me ñogona hakli bula to parce que ni min siro la oni Maroc de be ñoso bon avec Cameroun est favori mais Afrique du Sud fait volontairement nord parce que joueur monundo équipe monundo ou be ñongon donc quoi et Afrique du Sud ga équipe la dernière à composition ta jate mena kala ja en majorité be jouer Afrique du Sud est championnat donc voilà non parce que joueur do monundo be ñongon donc ni joueur ni équipe be ñongon donc aba bana quoi donc o de Afrique du Sud ga avantagé volontaire qu'on a bon Cameroun équipe athlète de senga ou be boli ou be c'est-à-dire be fin chama kila quoi mais ou fana ka finition ko problème bula mais ni yoro na Cameroun ga entraîneur vraiment ne va féliciter parce que à 16 jours compétition n'y voilà a ko télé ka entraîneur voilà kananini ka 3 matchs 3 victoires ka on to korba be wala pro ko dem sonu ngana ka kla kanani équipe type soro munun be ballon tan tiare la Côte d'Ivoire de Cameroun ga entraîneur ambafu aywa anga kuma be ngana ba minute bi saba min rama anye tamangala ngame segi kana anga groupe a in konnana mawbe nina alibide no e Mali ni Maroc Mali wo ngai o koro ira no niveau intun kan parce que ne jate mina ke kala je apul la lu fla de ka taganya fe toujours Mali qualifié là Maroc era fana qualifié là bon c'est difficile ou kasi ka tanyo soro final là mais tiens la apul ku ngabsa al nasro Mali critique la akono kosbe parce que 3 matchs ni le no ku utu ku ngorata ko uba utlo banao uba ro kambia ko voilà donc 3 matchs ni ka pokata ka qualifier ka continuer ka match ni ka to ka continuer bon match ni c'est ka continuer ka ta ko ta ko amano ko bon Maroc dun fana bon bilamay amanere wala mais Maroc est favori favori do min be papier kan mais favorite terrain kan am dominer ko bi ka keni ou ka bi match ko fe abse ka ke entraîneur be se ka jate mina yelema ou bena parce que joueur mi yere ko makono no ulu yere bolo cosbe c'était Achraf Hakimi c'est vrai anana ay do fara équipe kan mais toujours
a ye poto problème gosi voilà a problème fana ye poto gosi bi non problème be a ye poto gosi mais problème be sans ayiwa mentir kan in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daminɛ ni sisan cɛ ani i bɛ min mɛn ka bɔ marɔkaw fɛ i hakili latigilen don k'a fɔ ko labɛn kɛcogo ɲɛna bon n'i ye jateminɛli kɛ ka tɛmɛ ni kan min tɛmɛna infrastructure ko la bon au niveau la kɔni kuma caman tɛ yen Maroc ye wari don compétition in na a ye terrain ɲɛnamaw labɛn a ye fɛn caman kɛ mais ambiance la Côte d'Ivoire bɛ a ɲɛ kelen tɛ o parce que jamana an bɛɛ taara an sen na o voilà olu fɛ f'i ka kwaji tigɛ voilà donc jamana nasugu kelen tɛ au Côte niveau d'Ivoire la sigiɲɔgɔn bɛɛ taara a ka tulonkɛ la effectivement et puis kulon fana et jara puis voisin fɛn bɛ voisin na a bɛɛ kun qualifié don voisin fɛ yen et puis a kan tɛmɛnen ambiance tun b'a la yɛrɛ de non a yɔrɔ min yɛrɛ bɛ yen ni ne yɛrɛ ma ɲinɛ kɔ don min na Côte d'Ivoire qualifié la ni Maroc ka match kɔfɛ ne ye Ivoirien ye u ye carré kɔnɔna minɛ ko on vaut rien mais on est qualifié donc i b'a ye u tilala ka kubu ta voilà u tilala ka taa kubu ta bon comme chance nka u fana y'u ka entraîneur gɛn dɛ n'o ye entraîneur gɛn entraîneur yɛrɛ ala ka hinɛ la a fatura cɛkɔrɔba in f'a kun taara Marseille effectivement a fatula kan yɛrɛ kɔnɔna na kan daminɛlen yɛrɛ tile filanan ou bien tile sabanan a fatura voilà bon o kɔfɛ n'i ye équipe bɛɛ lajɛlen la ni compétition yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bon gɛlɛyaw tɛ ban compétition labɛn cogoya la bon fɛn min bɛ yen bi ni bon a bɛ se ka équipe dɔw sɛgɛn mais équipe bɛɛ tɛ ni o ye Maroc actuellement san bɛ na ballon bɛ taa san bɛ na voilà san na in na dɛ parce que an ka denmisɛnninw an b'a ɲɔgɔn dɔn yen koyi sankɔrɔ baara Mali la a man ca dɛ a ma nɔgɔ mais joueurs minnu don fana il faut reconnaître que u caman bɛ jouer Europe de même si ni temps de jeu t'u bolo climat u delilen don climat la bon o fana bɛ équipe dɔw caman favoriser équipe minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ ka jamana bɛ nɛnɛma yɔrɔ la ani u ka ballontan min bɛ jouer nɛnɛma yɔrɔ la contrairement n'i ye Côte d'Ivoire ta ka jateminɛ tile ka farin et puis ko caman bɛ yen bon o yɔrɔ la o bɛ joueurs professionnels ninnu a bɛ u dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que c'est climat na u bɛ deli climat na ka ballontan exactement bon o kɔfɛ mais fɛn kelen bɛ yen n'i ye mun kɔlɔsi Maroc kɛnw tɛ bɔ ka ballontan supporter tɛ taa terrain na Matɔn yɛrɛ kan ah non ni Maroc yɛrɛ tɛ stade Ibn Battuta la non ni Maroc yɛrɛ tɛ u tɛ bɔ ka taa ballontan supporter o kɔni o jɛlen don parce que bio fana peut-être a bɛ se ka kɛ bio u ye bio ko fɔ u ko ko yɔrɔ fana distance ani sɛgɛn fana degun fana b'u fana kan voilà sɔrɔ ma nɔgɔn kosɛbɛ voilà donc o bɛɛ ye gɛlɛyaw ye u y'o fɔ quoi o bɛɛ ye gɛlɛyaw ye minnu bɛ yen ni a bɛ se ka kɛ ka compétition yɛrɛ mais d'une manière générale c'est à dire compétition a tagabolo ka fusa mais k'a fɔ k'a ka arbitrage jateminɛ parce que ballontan filɛ nin Mali kɔnɔ surtout Mali ta ballontan de ye fɛn kelen bi kasi min bɛ se ka maliyɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan denmisɛnninw bɛ ka kuma fɔ voilà min bɛ se ka maliyɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc u ka fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa u ka se ka solution ɲini Mali bɛ se ka avancer cogoya min na nin ko in na bon CAF fana ka fɛɛrɛ kɛ a ka arbitre la fédération kana sigi k'a bolo da sen kan quoi ni ko kɛra dɔrɔn u ka wuli a nɔkan fɛ ka ko ɲɛɲini quoi pour ne pas que ça ait sanction dɔw bɛ yen ka bin o kɔnɔ k'a sɔrɔ ni kɔnna ka wuli a kɔfɛ a sanction i bɛ se ka kisi o ma bon o kɔfɛ Kasim pour que a bɔ kuma kɔnɔna na Mali yɛrɛ kɔnɔna na Mali autorités ka fɛɛrɛ kɛ c'est à dire ni Mali bɛ jouer u ka polisiw caya carré kɔnɔ kunun ta ye a ma nɔgɔ u ka polisiw caya carré kɔnɔ parce que an yɛrɛ m'an ka so sɔrɔ non n tɛ yafa n ma yafa n ye n ta to Ala ma Ala kana o kɛ tan a dɔw caman bɛ kunun dɛ a dɔw la a ma nɔgɔ dɛ parce que dɔw ka mobili gosi fo k'a gɔlɔ voilà ka dɔw ka vitres ci bon n'o kɛra Mali dɔw ka so fana voilà bon ko cayara quoi voilà a ka gɛlɛn a ko ma nɔgɔ dɔɔnin mɔgɔw la faamuya ko la san o san ni Coupe d'Afrique bɛ yen nin degun in bɛ kɛ dɛ nin degun in bɛ kɛ donc min y'a ka kɛra min na a ma kɛ min na bɛɛ b'a ye tiɲɛ de don fana i b'a ye u bɛ mɔgɔw bɔ u k'olu ko filɛ an ka bɔ olu ko kɔnɔ coupe ma ta fɔlɔ an ma se demi-finale la an ma se finale la donc il ne faut pas que o de ye ne dabali ban ne ye communiqué min mɛn Radio Mali la ne ko an ma taa an ma nɔ de la o an ma taa yɔrɔ si fɔlɔ salon na sini anw bɛ équipe 8 na ɲinan an bɛ équipe 8 na f'an ka yɛlɛma ka taa ɲɛfɛ kuma min na n'an taara duguma voilà sinon télé la u ye communiqué ni fɛnw kɛ bon i b'i yɛrɛ ɲininka i b'a fɔ ko kobaw c'est vrai denmisɛnninw y'an la nisɔndiya nka ɲɛmɔgɔw kan ka taa n'a ko ye ni hakili ye kosɛbɛ hakili ye quoi olu kan ka non o kɔni Kasim o jɛlen don c'est à dire an ma taa yɔrɔ si compétition de filɛ ka daminɛ sisan compétition bɛ daminɛ de contre Sénégal voilà compétition bɛ daminɛ o de la mais fɛn fɛn kɛra ka tɛmɛ match de poule équipe minnu ka fɛgɛ olu bɛ bin minnu fɛgɛmani minnu y'u kolo gɛlɛya olu bɛ na ɲɛfɛ maintenant n'aw sera quart de finale la équipe fɛgɛmani bɛɛ de bɛ bin en réalité équipe fɛn fɛn ka fɛgɛ ni i jɔlen tɛ i bɛ bin f'i jɔlanw ka ɲɛ Tanzanie ma bin bi yan Maroc Sud-Afrique en principe Sud-Afrique fana kan ka bin
Cameroun Cameroun kan ka bin Sud-Afrique kan ka bin maintenant ainsi de suite fma bɛɛ bɛ taga ɲɛfɛ kunu Sudan binna yana nga bɔ kuma a ka d'an ye kafu mɔgɔw ko min ye 2028 ye ko n'o banna ko Coupe d'Afrique bɛna kɛ san 4 ye i hakilila ye jumɛn y'o la Kassim o ye walasa ka se ka farafinna balontan k'a faga ah oui n'i ye farafinna balontan ta ka jate minɛ k'a lajɛ Kassim san fila c'est-à-dire a bɛ n'i ye balontan ka Coupe d'Afrique ta ka jate minɛ san fila a ka tan o de ka ɲi parce que o bɛ kɛ sababu ye anw ka balontan kɛnɛw u bɛ labɛn san 4 ka jan voilà san 4 ka jan kojugu parce que ɲɛnajɛw tɛ k'anw fɛ yan ressource dɔ de don économiquement a bɛ se ka jamana dɛmɛ sɔrɔ dɔ bɛ sɔrɔ bɛ k'a kɔnɔna na ambiance bɛ kɛ a kɔnɔna na et puis an ka balontannaw ka fara ɲɔgɔn kan c'est-à-dire a ka ɲi an ka peuple yɛrɛ de ma mais n'i taara n'a ye ko san 4 bon pour moi i bɛ fɛ ka voilà i bɛ fɛ ka progressivement i bɛ fɛ ka farafinna balontan enterrer de tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a la c'est vrai a bɛ se ka fisaya joueur ma tant de fɛngɛw parce que ne kɔni ko sɔnna ma min na ne ka jate la n ko komi ni fɛn bɛ kɛ tɔw par exemple sisan i b'a ye ni Copa America bɛ taa o b'a sɔrɔ championnat tɛ yɔrɔ si ni ninnu ka Coupe d'Europe bɛ taa championnat tɛ yɔrɔ si joueurs labilalen don bon n'an fana nana o wagati Copa bɛ ka taa Coupe d'Afrique bɛ ka taa fɛn bɛ ka taa bɛɛ b'i ka joueurs fana sɔrɔ parce que joueurs sɔrɔli ka gɛlɛn hali nin na sa i m'a ye joueurs dira wagati min na bon préparation ba ma sɔrɔ mɔgɔ si ma se ka match amical kɛ donc n'i y'o o jate minɛ ani fana farafinna problème yɛrɛ min ye farafinna tɛ jɛkulu ye min lamɛnnen don CAF la fanga t'a la tuguni quoi fanga min tun b'a la fɔlɔ n'a bɛ tabali gosi ka fɛnw ɲini olu bɛ ka dɔgɔya donc bonya bɛ ka da mɔgɔ wɛrɛw de kan bi n'a fɔ arabu jamana ninnu ka fɔ olu de bɛ ka lamɛn donc voilà na an yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ an ka ko tɛ ka se yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ yanni Coupe d'Afrique dɔɔni san 4 kɔnɔna na wagati dɔ ka lajɛ fana fɛn dɔ ka tan bon Kassim bon i ka o argument peut-être que mais ɲinɛma ka kɛ min kɔ an bɛ ka kuma continent de kan quoi farafinna o ye tiɲɛ ye continent ka compétition de don compétition min bɛ yen ni a ka bon ni compétition bɛɛ ye farafinna kɔnɔna na Kassim kafu kan ka jɔ a jɔyɔrɔ la de FIFA ye an ka balontan reconnu k'a fɔ continent balontan de don il ne faut pas que c'est-à-dire an k'an kun siɲɛ kafu ye k'a fɔ ko FIFA ye k'a fɔ ko c'est-à-dire an b'aw deli a kan non il fallait que non dirigeants de bɛ o kɛ o dirigeants ta Isa Hayatu ɲɔgɔnna ninnu t'anw bolo tuguni bon il faut que an ka dirigeants bɛ min na i ye o la cogo min na Mali la o bɛ ten ne fan bɛɛ fɛ bon dirigeants minnu bɛ se ka tabali gosi k'a f'u ɲɛna nin ye compétition min ye continent dɔ de ka compétition don il faut pas que c'est-à-dire a ka na club ka intérêt kama a tiɲɛ c'est vrai a bɛ joueurs sara a de b'u kɛ tan tɔ a b'u san a b'u ka entretien ainsi de suite mais n'a fɔra ka na u faso représenter hali entraîneur dɔw bɛ yen club entraîneur dɔw bɛ yen u bɛ c'est-à-dire injurer hali joueur ka choix la a kan ka na génération min fɛ mais c'est trop il faut que o ka dabila voilà o ka dabila et puis n'a fɔra joueur ka di i b'a ye club ka association bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ka taa pression ye FIFA kan FIFA bɛ sɔrɔ ka date bɔ a dɔgɔkɔrɔ comme min kɛ c'est-à-dire CAF de kan ka jɔyɔrɔ la Kassim walasa ka nin bɛɛ dabila maintenant ni compétition labɛnni ko don CAF bɛ se ka waati wɛrɛ ɲini min bɛ se ka kɛ an bɛ se ka compétition labɛn wagati min kɔnɔna na k'a sɔrɔ an ni ninnu ma ɲɔgɔn sama joueur ko fana o bɛ se ka kɛ munna u ka compétition bɛ kɛ tuma min na c'est-à-dire n'u ka éliminatoire bɛ kɛ tuma min na ou bien ni club bɛ taa congé la tuma min na an tɛ se k'an ka compétition kɛ fana ka ɲi o fana bɛ se ka kɛ jateminɛ la hakili to o kan ka k'a fɔra ko k'a reporter fo san 4 ne kɔni bolo dɔw ka carrière bɛ ban o c'est-à-dire farafinna balontan a bɛ fɛ ka enterrer progressivement o de bɛ ka daminɛ ni CAF kɔni sɔnna a ka d'an ye bi min ye an kun ye jeu pronostic sigi sen kan mɔgɔw k'u garisɛgɛ la awɔ mɔgɔw k'u garisɛgɛ lajɛ min ye Sudan ni kununko Sudan ni Sénégal maa caman ye jaabi bila ka na jaabi caman sɔrɔla nka jaabi ɲuman o ye maa 14 ye o tun y'an ka fɛn fɔlɔ ye donc k'a daminɛ 1 na ka taa 14 na e bɛ 1 de ta i bɛ numéro 1 ta sa 1 k'a daminɛ 1 na ka taa bila 14 la 1 ni 14 ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ chiffre dɔ fɔ o chiffre in n'o bɛnna mɔgɔ min ka numéro ma yan an b'o fɔ Fala ye o bɛ kɛ maa gagné ta ye parce que maa 770 ni kɔ a yɛrɛ ka ca 1000 yɛrɛ ye minnu gagné la minnu ye fɛn bila minnu ye jaabi bila ka na voilà a ka ca ni maa 1000 ni kɔ ye nka ni maa 14 olu kɔni ye jaabi yɛrɛ sɔrɔ
ɔ Ko match waa bɛ fila kelen dun de kelen bɛ yen a kan ka di maa kelen de ma Ah, donc sisan e bɛ sugandili de kɛ k'a daminɛ kelen na ka taa bila 14 na n'i ye numéro min fɔ n'o bɛnna maa min ka numéro ma yan wari bɛ ci o ma sini. kelen ka taa bila 1-14. Kasi ɔ ayiwa kabiri kelen n bɛna an ta de fɔ dɛ u kana taa fɔ parce que u y'a ye o kɔn ayi chance de don. voilà min mana sɔrɔ ne bɛ fɛngɛ kɛ ka bɛn n'o de ma mais ne bɛ chiffre 6 ta. 6 6 ye 69 05 35 34 25 ye yan kɔni 6 bɛ bɛn min ma 69 05 34 25 donc o tigi ale ye 2000 sɔrɔ. Soudan Sénégal match la ale ye jaabi sɔrɔ donc numéro 6 o bɛ bɛn 69 05 34 25 o kɔfɛ Mali ni Tunisie fana tun bɛ ɲɔgɔn na nka o banna fu ni kelen ni kelen na minnu ye kelen ni kelen fana sɔrɔ o de kɔni hali n'an ko maa 100,000 a bɛ bɔ han minnu ye jaabi bila ka na nka o jaabi la minnu sera ka a fɔ k'a bɛ kɛ kelen ni kelen ye olu b'a daminɛ olu ye maa 15 ye o fana na k'a daminɛ kelen na ka taa 15 la i bɛ numéro dɔ fɔ gagnant bɛ dɔn o tigi ta bɛ kɛ 2000 ye k'a daminɛ kelen na ka se 15 15 la bon ne bɛ 4. i ye 4 ta a n'a fɔ i ni 60 ka di dɛ parce que 4 ye 60 05 73 03 4 bɛ bɛn o de ma 60 05 73 03 donc maa min gagnera Mali ale ni Tunisie la jaabi kɔfɛ sisan an bɛ se k'a fɔ o ye 60 ye 05 73 03 donc olu kɔni ka wari bɛ c'u ma sini ni Ala sɔnna ma Fala i fɛ Benito ni kumakuncɛ kuma min b'i fɛ. Kassim kumakuncɛ kuma min bɛ n fɛ o tɛ balontan kuma ye mais diɲɛ mɔgɔ bɛ ka sigi ka fɛn dɔ jateminɛ hali ni a y'a sɔrɔ peut-être u bolo ko fangaba t'u la k'a ko kɛ mais kɔnɔkulu jɛlen tuma dɔ la a bɛ bi fɔ o ye Donald Trump n'o ye Amérique jamana ɲɛmɔgɔ ye a bɛ ka taa cogoya min na Kassim u ka fɛɛrɛ kɛ u ka solution ɲini Donald Trump ka nin ko ninnu na mɔgɔ min bɛ droit international c'est à dire jamana kuturu ka intégrité ka taa o ɲɛmɔgɔ minɛ ka tɛmɛ n'a ye parce que dɔrɔn e mago bɛ k'a ka ressource naturelle cɛ ka taga n'a ye i fɛ yen Kassim ni diɲɛ sigila k'u lajɛ non seulement parti min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko c'est à dire bloc min bɛ ni o ye BRICS ye Rusila ninnu ni Chine ninnu b'u yɛrɛ sɔrɔ fɛn min kɔnɔna na même si n'a y'a sɔrɔ partenariat commercial de bɛ u ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ mais partenariat défense tɛ yen c'est à dire u k'u kɔlɔsi quoi u ka to ka tabali gosi ko dɔw la ɲɔ tɛ mɔgɔw bɛ n'u ka alliement ye k'a fɔ c'est à dire boucherie de don ou bien c'est à dire alliement de don nafa foyi tɛ mun na ni mɔgɔ bɛ t'i yɛrɛ d'u ma walasa sini ma sinikɛnɛ Amérique bɛ taa ka taa i kunu i b'a fɔ ko Mali miniya bɛ kununi kɛ cogoya min na donc diɲɛmaa kan ka o ko in jateminɛ non seulement a bɛ droit international piétiner conseil de sécurité min fana sigila walasa ka se ka bɛn ni kelenya sabati diɲɛ kɔnɔ Donald Trump ka sira foyi tɛ o la gendarme du monde de don a bɛ terrain bɛɛ lajɛlen sanfɛ k'a diɲɛ bouleverser donc n'u ma solution ɲini Kassim sini sinikɛnɛ n'a ye a ka avion bila ka na Emmanuel Macron minɛ ka taga n'a ye a kana bala aw si la n bɛ kuma kuncɛ n'o de k'a fɔ Ala ka Mali sebaga di Mali ma contre Sénégal a danaya bɛ n na k'a fɔ juma don voilà n'Ala sɔnna ma Ala ka o sebaga di Mali ma Ala ka malidenw bɛn kan kelen kan ka u bɛn Mali ka ɲɛtaga kan k'u bɛn Mali ka kelenya kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn. Ala b'i fo k'i waleɲuman dɔn Benito ale de tun b'an bolo bi ka kuma farikolo ɲɛnajɛ kan Fala Keyita k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 kibaruyaw bɛ daminɛ Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ ye Cameroun ni ale ni Afrique du Sud bɛ ɲɔgɔn na fu ni fu don sanga 25 kɔfɛ an bɛ tila k'a tɔ lajɛ sini ka jaabiw bɛɛ lajɛlen da aw ma min ye quart de finale ale 8e de finale jaabiw bɛɛ lajɛlen da aw ma sini. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sida Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera.
Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini